Kasangani alibi seriba munya baraw ye inafo abedeli ka kɛ o fɛ cogo min na silamɛ dɛmɛtɔn anisaru ka tɛmɛ an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherifu Usmane Haidara ale ka bonyaw fɛ o ye alikuranɛ kalan belebele dɔw labɛn min kuncɛla o fɛ ni wajulusu belebele dɔ ye min ɲɛnamaya la Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn kan maaw conseil islamique jumali maɲɛma Mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛkuluba groupement de leadership musulman jumali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn anisaru an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherifu Usmane Haidara fɛ don ɲuman na safo yɛrɛmara kafo kɔnɔna na ni ne ye anw donkan ye bamanankan kunnafoni kɔnɔ kunnafoni wɛrɛ na fara min kan ka wala aw ye sɔɔni. Ni sɛgɛn ni kɔli kɛra sababu ka maa min fa siri juru la ni sigi k'a lajɛ i bɛ kɛ maa filanan ye ka siri ka fara a kan nɛgɛ kanɲɛ 23 bɛ a kan Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka ɲɛkuma minnu sigi mɛ ka ɲɛmada Sherifila TV Jakanso fɛ jango ka se ka bɔ kunnasiri ani kunbana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ ye a kuma selen ye nin ye i n'a fɔ an bɔra ka aw kulola sumi donkan na cogo min na silamɛya dɛmɛtɔn anisaru a wajulukɛlaw ka tɛmɛ Fédération internationale fɛ o ye alikuranɛ kalan belebele dɔ labɛn ka bɛn ni jumadon mɛ kalo tile 29 sanba 2026 ye baara min don a bɛ don seliba ɲɛnamayali o de hukumu kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni baara in bonya ani nafa ye a seeriya la maa caman fɛ silamɛya dɛmɛtɔn anisaru ani kanu ɲɔgɔn Alhamidu Badini Amadu Jalo Buya Kulubali Ibrahima Kulubali ani Nuhu Kone olu y'a siri Sherifila TV tɔgɔ la. Mazar Sherifula don ɲuman na Silamaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka don ɲuman na Sherifila misiriba minɛ k'a fa dew alikuranɛ kalanba kɛnɛ senfɛ min n'u donna silamɛya dɛmɛtɔn Fédération Ansardine International fadi kɔnɔ karamɔgɔlakaw ka bonda fɛ n'o ye wuduhu ye maaw bɔra fan caman fɛ ni ka alikuranɛ kalan in seereya don ɲuman na safo sigida la ba madani de ni Basidan Tarawele de a Seyida Sherifu Usmane Haidara ka foro la. Kuranin bɛ ka kalan Ala ka barika don jamana na Ala ka jamana in Ala ka kɔlɔsi Ala ka jamana in kisi karamɔgɔ n'a ka denbaya Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u lakisi Ala ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ kisi Ala ka fɔ ka bɛɛ don ani ɲɔgɔn cɛ an ka faamaw ya Rabbi Ala k'u fanga se baara ninnu na Ala k'u fanga se ka barika don ansaru bɛɛ lajɛlen na. Kuranɛ kalanko caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna suratul Yasi Kulu wallahu dalailu khairati ani Ala wele Ala kosuma Ala yafa deli dakurunya caman ka dugawu don kɛ sirifikɛ ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du Mali maɲɛma Mali silama dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usmane Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana basigili n'a kolosumani fɛnɛ na o n'a ɲɔgɔnnaw. Seli fila n'o ye seli fitini ani seliba i n'a fɔ an bɛ seliba la cogoya min na o tile saba duwawu kalanba bɛ kɛ nka Ala ye ɲinɛta garisɛgɛ bɛ Mazaru Sherifila ma don ɲuman na an filɛ nin ye Mazaru Sherifila misiriba kɔnɔ nin ye duwawu in tɛ dɔwɛrɛ ye duwawu in ye ka an dama kasi Ala la ɲɛsin fan foyi tɛ an na kulomagɛnba foyi tɛ an na bolominɛba foyi tɛ an na kɔsɛmɛba foyi tɛ an na fana kɛra Ala ye an karamɔgɔ a y'o de fɔ k'i tɛgɛ di Ala ma n'i y'i tɛgɛ di Ala ma o n'u y'i senkɔrɔma cɛ i tɛ bi o la an nalen don bi ka n'an dama kasi Ala la ka a yira Ala la Ala e de y'anw jigi ye Ala e de y'an kɔsɛmɛyɔrɔ ye Ala hami min bɛ an na degun min bɛ an kan an yira e Ala la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana n'o ye Mali ye Ala degun min bɛ Mali kan a ye Ala de b'a dɔn a ma kɛ e Ala ɲinɛ ma nka Ala mi deli sababu fɛn fɛn bɛ na n'a ye ka degun in wuli ka tɔɔrɔ in bɔ an ka jamana kan jamanadenw sɛgɛnna jamanadenw ɲanina minnu b'a kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan bɛɛ ɲanina o la karamɔgɔ a ka laada ye ni Ala wele wa nin tɛ bi dɔn yɔrɔ ye dɛ sanga ni waati bɛɛ karamɔgɔ a ka kalandenw n'o ye anw ye a b'an bila Ala wele la i kelen don aw jama don aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala wele o la bi ta kɛrɛnkɛrɛnna ka don seli kɔnɔ seli tile saba n'o ye laada ye Mazaru Sherifila la yan an bɔra ka Ala wele caman kɛ yasinu kalanna o camanba hakɛ yɛrɛ t'a la ka tila ka dalayilu fana kalan ka tila ka asubunallahu n'o de ye kɔsɛmɛyɔrɔ ye Ala ye Ala min kɔsɛmɛbaw la ɲuman ye lahɛrɛma ye y'a kɛ fiyewu
ani ka taa se fo lahawlaw ma ani tuguni duwawu wɛrɛw duwawu minnu ni an da se ka se a ma wa ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu na ko kuranɛ b'u bolo mɔgɔ minnu fana bɛ hali n'olu tɛ se kalan na fɛn dira olu ma olu k'o wurudi a bɛɛ ye ka an ka surunya ala la an ka ala wele sabula jɔnni jigi ye ala de ye. nɛgɛ ɲɛ tan ni wolonwula sanga 40 17h42 fɔlamaw ni labanamaw kuntigi muhamadu mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔdi a seyida sherif usman madani haidara ye kɛnɛ lasɔrɔ a bisimilala ni bonya ni karama ye nisɔndiya ni farifoni kɔnɔ silama jama fɛ bani ka dakurunya fɔlɔw kɛra fɛn min ye o ye waleɲuman dɔ ye ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔ ansaruw ma u ka cɛsiri la silamaya diinɛ dɛmɛni na silamaya diinɛ min n'a ko hinɛ ani makari ani ɲɔgɔnganu dali masa ka dakurunyaw don a ka alikuranna sanumanba in kɔnɔ karabali tɛ diinɛ nɔ bani ka kuma fanba bolila o kan k'a dɔn k'a fɔ silamaya a ko daha basigi ɲɔgɔnganu ɲɔgɔnmagoto ani sigiɲɔgɔnya diinɛ ni diinɛ wɛrɛ cɛ hali maa min tɛ diinɛ yɛrɛ la maa min nana ni silamaya ye muhamadu mustafa o n'o tigilamɔgɔw ɲɛna sigi la nin kuranna kalanba min kɛra don ɲuman na mazara sherifula la n'a bonya n'a karama kun bɛ mali silamɛw ka ɲɛmaaba bolo a kuncɛra ni dugawu don ni silamaya donkan layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tali ye ka to hali bi donɲumanakaw fɛ ka sanga ni alikuranna kalanba baara in ye n'an ma ɲa k'a fɔ o nana ka caya o labanna ka o ka nisɔndiyaw danganamaya an ka ɲininkɛlaw ka kuma galamani na alhamidu badini anuhumu kɔni an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ o la an ye kuranɛ kalan boloda arafa don an ye caman kɛ bi fana an ye caman kɛ an ye kuranɛ min kalan sisan an tɛ se ka hakɛ yɛrɛ fɔ i bi ba yirika minnu dɔn olu de don olike fɔsili azimi tigiw ko ni mɔgɔ min ye yaasi siɲɛ 41 kalan sigiyɔrɔnin kelen na k'i man'o kalan mago mago la ko fɔ ala k'o ɲɛnabɔ o ye 41 de ye anw bɛ 41 sigiyɔrɔma ba yirikaw de kɛ jamana ye an yɛrɛ kun ye an n'an karamɔgɔ ye nin y'an y'o kɛnɛ belebele dɔ de ka bi ala ta fɔ misiri kɔnɔ ya mazahari sirifiri la ka bɛn don ɲuman na a ma yaasi kɔfɛ kuranɛ kalanna o kɔfɛ dugawu caman bɛ ka kalan o kɔfɛ kuranɛ aya minnu bɛ yen ni aya 99 tɔgɔ 99 n'o ye ala yɛrɛ tɔgɔ ye kuranɛ kɔnɔ o aya ninnu an tilala k'olu tilan ne yɛrɛ bɛnna ni min ye o ye kɛfi de ye ne kelen y'a 1000 kɛ bon ne ɲɔgɔnna 1000 de bɛ yan nɔ quoi nin bɛɛ bɛ kɛ jamana ka se ka basigi jamana ka se ka kolosuma an faso an b'a fɛ ni min ye a ka se ka kɛ ten sinon balimakɛ mali sɛgɛnna sa dɛ an karamɔgɔ ka laɲini ye nin de ye ala ka hɛrɛ ka nin ye nin dugawu bɛɛ kɛ kun ye jumɛn ye kun wɛrɛ tɛ a la parce que an karamɔgɔ seyidi sherif usman madani haidara ale ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ faso défendre de ma fɛn bɛɛ lajɛlen na faso bɛ se ka bɔ cogo min na ka jɔ kɛnɛ kan ale ka ɲɛnamaya bɛnnen b'o de ma donc an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn ka kɔn bi ye dugawu caman kalanna mais bi ye donba don de waati don parce que kira ko ten ko an ka ala ka donbaw bonya kɔrɔna kɔnɔna k'an ka ala ka donbaw bonya o de b'an surunya ala la donc ale b'a kɛrɛnkɛrɛn nin kɛnɛ modèle ninnu a kana taa ka jamana da ka dugawu kɛ jamana ye sirasiw minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o n'u ka kisi minnu tora kɛlɛ la u tora faso ko de la ka dugawu k'u kɔ ye ko ka suma jamana bɛ jafa min kɔnɔ ka jamana ka se ka bɔ a jafa kɔnɔ ale ka laɲini kɛnɛ nin sigikun o dama dama de ye ani silamɛya bɛ se ka kɔta cogo min na inshallah karamɔgɔ haidara ale bɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ hadamadenya la ni mɔgɔ b'a filɛ k'a ladege gɛlɛya bɛ ba ko caman na quoi ɲinan seliba kɔnɔ a ye saga min di mɔgɔ ma saga 40 ani kɔ misi 11 a tɛ ali 2 donc o ye an bɔra min kalama ye minnu ta kɛla warijɛ dili o ma hakɛ t'o la donc o kɔrɔ ye mɔgɔ mɔgɔ ni se dɔɔni min ye i k'i ɲɛmɔgɔ ladege an kɔni ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔ an b'a ladege fɛn o fɛn na an tɛ kun ala si la quoi an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka mɛn ɲɛfɛ ala ka lakɔlɔsi ala ka latan ala ka jɛkulu latan ala ka mali kisi mali marali kalifa bɛ jamana mɔgɔ minnu na bi ala k'u se a kɔrɔ ala k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye ala kira barikɛ sɔli ala rasulillah don dɔ tɛmɛna jamana in ko dɔ kun ɲɛsinnen b'a ma mais ala wele kama ala y'o lata donc ala wele nafa tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ ala in wele an yɛrɛ ye ani an ka jamana ye kunun ala bɛ se k'an ka jamana kisi ala bɛ se k'an yɛrɛ kisi cogo min na hɛrɛ bɛ se ka n'an ka jamana kɔnɔ cogo min na ala bɛ se ka juguw kun bɔ an kan ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u bɛ k'an mara bi an bɛ ala wele fana an tɛ ala wele olu ye olu kama an bɛ ala wele olu ye an yɛrɛ kama ani jamana kama sabu n'an ye ala wele olu ye donc n'u sera anw de bɛ kisi jamana de bɛ kisi bon n'an ma ala wele olu ye ala k'an kisi n'a tiɲɛna olu bolo n'i y'a ye an bɛ sigi bi k'an bɛ ala wele an bɛ yala bi an ka ɲɛmɔgɔw de don faamaw de don sɔrɔsiw de don olu de jɔnba ni ko dɔ cɛ o la an tɛ ɲinɛ olu fana kɔ an bɛ an ka ala wele an b'u fana don an ka ala wele in kɔnɔ
k'a ɲini ala fɛ ala k'u se ala k'u se ala k'u kisi ala ka don n'u jugu cɛ jamana yɛrɛ ala k'a kisi ala k'an bɛɛ kisi an karamɔgɔ n'a ka denbaya an bɛ dugawu kɛ ala ka karamɔgɔ yɛrɛ kisi dugawu nafa dan t'a la quoi c'est à dire n'adamaden ɲɛ gɔnna dɔrɔn silamɛ ɲuman dɔrɔn i tɛ fosi direct ni ala wele tɛ donc an farala ɲɔgɔn kan bi wulada in na Mazaru Shirifla kɔnɔ yan ka na fara ɲɔgɔn kan ala wele an yɛrɛ ye a n'an karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya ye ani jamana in ye ani silamɛ ɲuman ani diɲɛ bɛɛ ye an ka olu karamɔgɔ bɛɛ bɛ yan bi an ka karamɔgɔ bɛɛ bɛ k'a daminɛ alifajɔ la n'a ka bureau dafalen n m'a fɔ minnu taara hiji la sinon a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan bi. Mazari la kɔnɔna na don ɲuman na k'aw fɛ safo yɛrɛ mara kafo kɔnɔna na Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de leadership du Channel musulman du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛ tɔn ani salo ni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydou Cherif Ousmane Haidara a ye wajulu su belebele ɲɛnamaya juma mɛ kalo tile 29 sanba 2026 su ka dugu jɛ sibiri la don ɲuman na k'aw fɛ safo yɛrɛ mara kafo kɔnɔ k'aw ladonna k'a fɔ baara in kɔni a sereyala alisilamɛw fɛ ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ walasa ka se ka na tali kɛ Zamzam y'u ka laselikan ninnu na Sherifla TV tɔgɔ la Alhamidou Badini Amadou Diallo Buya Kulubali Ibrahima Kulubali ani Nuhumu Kone. Mazara Sherifula don ɲuman na safo sigida la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyala Cherif Ousmane Madani Haidara ka bonyaw kɔnɔ alikuranna kala kɛnɛ kunjɛlen suratow dunnen silamajama ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajuli kɛnɛ bala min ɲɛnamayara ba Madani den ni Basi Dandarawere de a Seyala Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ safo sigida la don ɲuman na bulena dugo kala kan o taara kɛ wajuli ala barkaro shino fana fɛlɛ wajuli tinaka a bɛɛ diɲɛ bɛ se ka suma cogo min jamana bɛ se ka suma an sɔrɔ bɛ se k'u sɛbɛn don baara fɛ cogo min na vraiment an ma da sɔrɔ ala ka bɔ an nana yan an nana seli kɛ a fɛ yan Mali bureau national bɛɛ tɔgɔ la ka bɔ an nana yan jigifa da don wasa da don nkɔrɔta da don hali an tɛ fɛ ka bɔ yan hali an tɛ fɛ ka bɔ tellement an ye nafa min sɔrɔ a la wala an nisɔndiyalen don an farilen don an bɛ ala fɔ k'a barikada ɲinan da kɛra nin cogoya in na o ye ala diya an b'a ɲini ala fɛ dugu minnu bɛna kɛ kama san nataw ala k'o kɛ cogo wɛrɛ la min wasa ka bɔ ka tɛmɛ ɲinan da kan ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye n'an ka taabaw bɛɛ ka dugawu don an faso yɛrɛ ye ka dugawu don an yɛrɛ ye ka ɲini ala fɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ bi an ka jamana na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ wuli k'a k'o kɛ hɛrɛ ye ka ala fo k'a barikada diɲɛlatigɛ bɛ ten waati dɔ ka nɔgɔ waati dɔ ka gɛlɛn wa kuranɛ yɛrɛ ko fɔ n'i ye gɛlɛya ye yɔrɔ yɔrɔ nɔgɔya de b'a kɔfɛ wa n'ala sɔnna an jigi b'a kan fana gɛlɛya ninnu kɔfɛ nɔgɔya de bɛ kɛ ka dugawu kɛ an faso den ye ka dugawu kɛ an ka faso ɲɛmɔgɔ ye ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u kisi ala ka n'u tanga mɔgɔ mɔgɔ ye dulɔki bɔ k'i bɛ jamana in dɛmɛ ala ɲini ala fɛ ala k'i tigɛ dɛmɛ maa maa ka bi tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin an ma n'an ka jamana ma yarabi ala k'an kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma k'aw fo k'a barikada vraiment mɔgɔ bɔra su na yɔrɔ diɲɛ bɛɛ la nin laadala wajuliba in a bɛ don fɛn min da fɛ o ye seliba ɲaɲaniw ye wa kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a la silamɛya dɛmɛtɔ fédération ansardine internationale fadi bolo seli nafatugu baaraw don bi ɲinan karamɔgɔya kanu ka na seli kɛ an ka musokɔrɔba kɛrɛfɛ n'o ye an mɔmuso ye n'o ye an karamɔgɔ yɛrɛ bamuso ye n'o ye aba ye ka da jamana yɛrɛ cogoya kan k'a ɲini an fɛ an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an faso Mali ye o baaraw de bolo dara ansardine bureau national international a n'a sigida bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na kuranɛ kalanba kɛ mosquée Mazar kɔnɔ jumaseliw tɛmɛnen kɔ su in na ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ taabagaw ye ka dugawu kɛ jamana bi gɛlɛya ni degun ni tɔɔrɔ min kɔnɔ olu bɛ se ka wuli cogo min na o kama an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ale ye hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin an ma ani an faso ma nɛgɛ ɲɛ 23 sanga 10 23h10 kuma di Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a donna kɛnɛ kɔnɔ silamajama dafalen Mazara Sherifula la don ɲuman na bonya ni karama ni nisɔndiya ni farifoni kɛra k'a kunbɛn fa bɛɛ lajɛlen la bani kɛlen ka bisimila minɛ sigiyɔrɔ la dantigɛli dakuruɲaw sɔrɔla ka daminɛ kɛnɛ kɔnɔ o dantigɛli dakuruɲaw kunjɛlen tamaninkaw de barawule cercle la Segu jamana kan
a se yada Sherif Usman Madani Haidara ka dakuruɲaw la a ye sinsin fɛn min kan o ye silamaya yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛn min fɔ limaniyajɔ fɛn minnu kan ka ye a la taabolo minnu kan ka ye a la ka sanga ni an kuntigi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bilasiralikanw ye jamana kelenya jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana basigi bani ka laseli ser'u ma bilasiralikan ni ladilikan a y'o ɲɛsin o ye laada ye a bolo an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ba Madani ne ni Bashir Tarawele de a se yada Sherif Usman Madani Haidara a ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔ ansaruw ma hadamadenya dɛmɛ nasiraw minnu kɛra u fɛ ka sanga n'ale ka san 70 ani san 1 sɔrɔli ye ɲɛnamaya la 12 mai silamaya dɛmɛtɔ Fédération Ansari International fadi bɛ jamana o jamana la ɲumanɲawale ɲɛsira mɔɔw ma jolidibaw labɛnna ka niw kisi dɛmɛw donna ka ɲɛsin denmansaw ma minnu ye bange sɔrɔ ka bɛn ni 12 mai ye fandanfalaw yatimɛw olu ɲɛji cɛra silamaya dɛmɛtɔ Fédération Ansari International fadi a tɔn bolo fara ADN fɛ diɲɛ jamana caman nɔ bani y'o bonyamasegi kɛ u ye a sɔrɔla ka dugawu don kɛ Mali jamana basigi an ka farafina cɛcɛ kana jamanaw basigi o bɛ se ka sɔrɔ cogo min wajuliba in dɔnɲumana Mazar Sherifula la a kunjɛra ni silamaya don ka layidu 6 Bayatul Islamiya tali ye ka to hali bi wajulu su belebele in kɛnɛ kan Mazari Sherifula kɔnɔ dɔnɲumanakaw fɛ ka jɛ ka ɲamada dakurunya dɔw fɛ min farala ɲɔgɔn kan an ka ɲininkɛla Alhamidu Badine a Nuhumu Kone fɛ nisɔndiya ani wasa kɔfɛ an bɛ an ka nisɔndiya foli le kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ani an ka samɛ foli ka ɲɛsin an karamɔgɔ ani ansar fɛn o fɛn bɛ yan Sikaso coordination bɛɛ tɔgɔ an bɛ foli le kɛ ani ɲɛsin o ma ka ɲini Ala fɛ sankura hɛrɛ Ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma an ka karamɔgɔ ka laɲini diɲɛ ani lahara Ala k'o nɔgɔya a ye a bɛ siran fɛn min ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a kisi ka bɔ o ma an minnu bɛ karamɔgɔ nɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka anw dɛmɛ k'an ka layiru timɛ ni nin kɛnɛ nin lahɔrɔma an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala k'a suma an ka jamana Ala k'a suma Ala ka diɲɛ bɛɛ suma an ka faamaw ani an ka tentigi minnu bɛ k'o nin di fisabililayi jamana lakanali kama an b'o bɛɛ kalifa Ala ma ya Rabbi Ala k'o bɛɛ joli tanga Ala k'o bɛɛ joli tanga Ala k'o bɛɛ kisi kira na so kosɔn sɔli ala rasul degun min bɛ Mali kɔnɔ o kama karamɔgɔ y'a kanu an ka ziyara kɛ Mazaru la komi n'an kan taa yan fɛ a tɔgɔ di Tamani a ko bɛ gɛlɛya jama de ka ca basigi tɛ o de sababu la an nana Mazaru la yan o la an b'o kɛnɛ de kan alhamdulillah an ye seli kɛ yan seli kɔfɛ an ye dugawu kalan kɛ bi jumadon in na tilegan fɛ su in na ka wajuli sigi an filɛ o kɛnɛ de kan jama bɔra fan bɛɛ fɛ ka na jamana ɲɛmɔgɔw fana ye an lafiya ka sira di an ma k'a fɔ an bɛ se an ka wajuli kɛ u b'an kɔlɔsi o kɔnɔna na ni wajuli banna fana minnu bɛ siya olu bɛ se ka siya ni minnu bɛ taa so u bɛ an kɔlɔsi ka taga wala an b'o sira de kan yan k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ni k'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fo nisɔndiya min b'anw na yan o ye an fa an'an karamɔgɔ an'anw ɲɛjɛyɔrɔ an'anw ka kanda tile n'o de ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye cɛkɔrɔba min bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ n'ale wasara misaliya ye Ala sɔnna san o san ale de bɛ taa seli fitinin ni seliba kɛ a faso la Mali ka lahalaya kama a yɛrɛ b'a dɔn n'a déplacera a kanubagaw a n'a dɛmɛbagaw bɛ déplacer a nɔfɛ a tora Bamakɔ yan ka na Mazabu Sirifila la a ka musokɔrɔba n'o ye Basan Tarawele ani anw yɛrɛ ba Funɛ Tarawele an tɛnɛmuso ani an balimakɛ Fancini Haidara ani a ka kalandenw minnu dalen bɛ Mazabu Sirifila la ka na seli kɛ a ka musokɔrɔba kɔrɔ donc ni nisɔndiya bɛ anw na an fa bɛ ka anw kalan de ladigifɛn na dɔgɔdenya la i kan k'i mansa ɲɛnama barika ɲini a mansa salen fɛ k'o barika ɲini alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barika da ka wale ɲuman dɔn Ala ni caya ka nɛɛmaw la nɛɛma belebele ka bɛn bi donya ma inshallah an faso marama kɔnɔna na Mazari Sirifula an nana ka na bɔ an mɔmuso la Basita Tarawele ka fara an fa kan ani Sirifula du bɛɛ lajɛlen ani Maliya ɲuman bɛɛ lajɛlen
yaasa ka se ka na an karamɔgɔ ka kumaw lamɛn ale mun kɛra faso jɔla ye ka kɛ a faso fɛ a bɛ kuma minnu fɔ n'a taara ka lamɛn siga t'a la an bɛ mun laɲini ni ɲɛnamaya ye an bɛ mun laɲini ni silamɛya ye an faso maliba in kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ sabati an ye an bɛ ala de deli kuma bɛɛ lajɛlen na an karamɔgɔ ye ala k'a simaya ne ka laɲini ala k'a sabati la n'an y'ale fo yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ ɲinɛ masa ninnu kɔ ba madani ale mun ye layidu ta ala ye ka tila k'a dafa n'o kɛra wasa ye ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka lahara nɛɛma ye ka fara basi t'a kan a ka muɲu ne sabali la ala ka an yɛrɛ kɛ a ladegebaga ye ka faamuya ko ɲuman di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an faso maliba bɛ gɛlɛya mun na ni tuma in na an y'a yira ala la ala de bɛ se ala k'an tulo magɛn ka mali diya ka maliden bɛɛ lajɛlen lafiya ka silamɛ bɛɛ lajɛlen lafiya ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lafiya o se bɛ ala ye a ma gɛlɛ ala ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ dɔɲuman kan kunda Bamako kan ka taa bisimila minɛ Bamako yɛrɛ mara kafo duruna kɔnɔna ka ladɔnniya k'a fɔ o ka ladala barolasigi min bɛ kɛ o fɛ ni kunnafonidilaw ye DGN de presse a baaraw labɛn na ni ka laban ka kɛ sɛfakile tɔnɔ caman ye baw a sen fɛ min bɛ tali kɛ komasegili ciw la restitution publique ka ɲɛsin o ka baara bolodelima dama musakako bonaw kun kan ani mara cogoya ni a bɛ don o ka deuxième semestre kɔnɔ 2025 san 2025 ko don o baaraw kɛra o fɛ kala donna k'a fɔ kɛnɛ ninnu kɛra ka bɛn ni mɛkalo tile 30 san 2026 de ye espace bulonba kɔnɔ Bako Jikɔrɔnikaw fɛ min baaraw bɛɛ lajɛlen kun ta mɛn ka di Amadu Watara ma o min ye yɛrɛmarakafo ye duuru la o yɛrɛ ma ɲɛma ba ye ka fara maa caman wɛrɛ kan Lala Kuyate Dramani Male olu tun bɛ Shirifla TV tɔgɔ la. Nin kilela fana dun ni kunnafonidilaw ye ni zein ta bɛ bɛn a tako 16 ni ma wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don Bamako sigida 5nan yɛrɛmarakafo mairie maaw bolo u ka se ka na walawalali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakakow kun kan musaka minnu yɛrɛ taara ka d'u ma u ka se k'a don baaraw da fɛ minnu ɲɛnamayara u bolo san 2025 o kalo 6 laban kɔnɔna na n'o de ye k'a daminɛ juillet kalo tile gale ka taa bila décembre kalo tile 31 san 2025 nin kɔmaseginin kɛnɛ min bɛ kɛ yɛrɛmarakafo ma ɲɛma Amadu Watara fɛ a kun de ye ka se ka n'a ka sigidaladenw kunnafoniya baaraba minnu kɛra u fɛ yaasa olu ka se ka fɛsɛfɛsɛ u ye u ka se ka faamuya sɔrɔ u ka wariw ta fan n'u nafanw na ani fana u bɛna baara kura minnu boloda san kɔnɔna na ka se ka na walawalali kɛ olu fana kan yaasa sigidaladenw ka se k'u ka tɔmɔta tɔmɔ olu fana na. Kalo wɔɔrɔ an b'aw wele ka ni lajɛrɛ in kɛ ka hakilisigi baaraw de kɛ parce que ni mɔgɔw n'u ye danaya sigi aw kan k'a fɔ aw ka baara k'u tɔgɔ la sariya b'a yira k'a fɔ kuma ni kuma k'aw ka tɛ ka kɔmasegi kɛ o kɔmasegi an y'a jago an yɛrɛ kan kalo wɔɔrɔ mɛ sariya b'a fɔ ko siɲɛ 1 san kɔnɔ mɛ anw b'a kɛ kalo wɔɔrɔ an bɛ segin an ka population ma wari mun bilala an ka bolo kan an y'a lataa sira jumɛn fɛ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye awɔ an b'a jigi k'a fɔ an bɛ mun sɛbɛn k'a bila gafe kɔnɔ o ye fɛn ye mun bɛ se ka lakɔlɔsi an nɔfɛ ni tiɲɛ b'a la ou bien ni tiɲɛ t'a la an bɛ fɛ non seulement danaya ka sinsin ani population cɛ parce que n'u y'i bila ci la o ci kɛ ko ɲuman o bɛ dɔn musakaw taara u dɔra sira jumɛn fɛ u ye mun ni mun ɲa donc an bɔra k'o kunkun n'u ɲɛɲɛ de fɛsɛfɛsɛ awɔ kalo 6 tɛmɛlen bon an bɛ retard la dɔɔni parce que 2025 de kalo 6 tɔ bɛ ka lakali ta 2026 ta ma se fɔlɔ n'ala sɔnna ma an tɛ mɛn tuguni an b'aw wele o fana na baaraba minnu kɛra parce que ni musakaw man ca i sigi disi da baaraba bɛɛ kan mais an b'a dɔn k'a fɔ an ye sirababilenni dɔ dilan an ka supérosiw bɛ tɛmɛ sira mun fɛ ka taa ɲɛgɛnjiw bon zone aéroportuaire kɔnɔ an ye 1,608,000 ɲɔgɔn n'a kun kan fɛn don o la an ye sira wɛrɛw dilan commune kɔnɔ ka kilasiw dilan commune kɔnɔ ka école dɔw koli commune kɔnɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ Bamako sigida 5nan yɛrɛmarakafo mairie u ye baara camanw de kɛ minnu bɛ nimisiwasaw ko fɔ sigida kɔnɔna na sigida ɲɛtaga yɛrɛ sabatili siraw kan o dɔw bɛ se ka tali kɛ hadamadenya dɛmɛwalew la siraba dilanw kalanko na siraw fɛ kɛnɛyako
seko ni dɔngu nasiraw fo ka taa se sigida jɛyali ani sigida sanuyali baaraw ma nga ko n'a ta bɛɛ k'i b'a ye k'a fɔ gwɛlɛya camanw de be u kan ka minnu fana wuli. O hukumu kɔnɔna de la Bamako sigida 4nan yɛrɛmarakafo maire n'o ye Amadu Watara ye a ye wele k'an kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ k'a ɲɛsin a ka sigidalamaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ fasoden ɲuman ye ka fasoden ɲumanya walew fana ladegi ka sigida kɔnɔna na n'o dɔ bɛ se ka kɛ i ka taxiw sarali ye n'an k'ulu ma TDRL. Bon a yɛrɛ y'a ye an ye TDRL fɔ k'a gɛlɛya an b'a dɔn k'a fɔ TDRL nafa ka bon commune jɔkolo an b'a dɔn k'a fɔ ni citoyen bɛɛ y'i ka TDRL sara. Ça ne fait que 200 millions au niveau de la commune 5, mais aux 200 millions retombés parce que mun au de cabo parce que des médias clous munumbe kokan olu be o de flé ko sebe ka fo bo commune Thiès le no aéré donc en fana ba dem ka se hakela ani ali état irebe ani unicité obe mbo dem commune dem ka se hakela ni ka soro ikale no ki ga TDRL do bala donc en hakila avant be 44% la ñini ye mun ye an ga tɛmɛ san wɛrɛ 50% ka fɔ ka kɔjan bila donc o fɛɛrɛw an b'o de kan waati in na donc k'aw sen don a la pour que a ka dɔn k'a fɔ citoyen fana jɔyɔrɔ ye taxi sara ye parce que ni taxi ma sara baara fosi kolo girin tɛ se ka kɛ donc n'a fɔra ko ka sara dɔrɔn sara o tɛ an jɔyɔrɔ dɔrɔn ye sara kan ka kɛ mais yiriwali kan ka kɛ yiriwali dun awa o de nafa bɛ se n'i ye sira dilan ka yelen turu ka ekɔliso jɔ ka dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ o de nafa bɛ se population ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛba in yɛrɛ a sigili baaraw kumaba kɛra ɲiningaliw ani jaabiw ye minnu taara ka tɛnkun maire Amadu Watara la kunnafonidilaw fɛ. O kɔfɛ jamajɛ dumuniba kunnafonidilaw fo ka taa se mairie yɛrɛ baarakɛlaw u farala ɲɔgɔn kan ka jɛ k'o kɛ ka se ka kɛnɛba in datugu. O fana b'an sɛnsɛn kan kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Ghana jamana wasadenw ka bɛn ni juma mɛ kalo tile 29 wulatile yanfa ye gorojigɛniya kɛlɛli sariya donna bala u fɛ a tɔ ye sa jamana ɲɛma Ghana John Dramani Mahama k'a don bala wale in a bɛ ka kɛlɛ farafina jamana caman na Ganakaw ka sariya se min don ne filɛ nin ye bala ka gɛrɛndɛ bonya gorojigɛniya da fɛ a y'a yira k'a fɔ kojuguba don Ghana jamana kɔnɔ n'i minɛn'a la i ka kaso bi se fɔ san 3 mɔ minnu y'a hakilina kolokolobaw ye a minnu y'a kɔkɔrɔ donbaw ye n'o ye u sɛmɛnjiriw ye Ghana kɔnɔ ani Ghana kɔ kan baɲumankɛ tɔnw n'olu sɔrɔla olu ka kaso b'a daminɛ san 3 la ka taa se san 5 mɔ sariya se in kabini san 2024 février kalo a kun donna bala wasadenw fɛ nka maa min kun bɛ fanga na a don Ghana kunna a nana a ku fɔ a don ni ale ka kuma kun dafara ka bɛn ni janvier kalo tile 7 ye o san kelen la o ma se ka tɛgɛnɔ bila bilen ka bɛn n'a ye bawo o bɔlen kɔ fanga na de wasadenw y'a don bala n'a dun kɛra o cogo la fɔ segin ka kɛ a ka wasabulon kura de fɛ ka labaara kura ye jamana ɲɛmaa wɛrɛ ka don bala gorojigɛniw kɛlɛ sariya sen Ganakaw fɛ a sariya se takuma wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ san 2024 yɔrɔw la ni gorojigɛniw ka hakɛ lapasa jɛkuluw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ gɛrɛndɛ ka bon wasabulon kura mɔɔw nane a labaara nin sen u ye juru magaya dɔɔni bawo siɲɛ fɔlɔ kunna a kun jirala k'a fɔ ni minɛna i gorojigɛnin dɔ lapasaba man ka y'i la n'o ye avocat ye n'o tɛ o na ɲangi kunnafonidila da man ka don i ka ko la n'o tɛ o bi ɲangi kɛnɛya tigilamɔɔw ni gorojigɛni kɛra banafɛn ye a man ka furakɛ u fɛ n'o tɛ o bi ɲangi nka nin sen sariya se kɛmɛ ka jira k'a fɔ ni minɛna lapasaba bɛ se sɔrɔ i la ni o ye avocat ye ka sɔrɔ a ma ɲangi kunnafonidilaw bɛ se k'u da don i ka ko rɔ ka sɔrɔ u ma ɲangi kɛnɛya tigilamɔɔw yɛrɛ bɛ se k'i furakɛ ni mɔɔw ka lagosi kɛmɛ k'i bɔ i taabolo kan k'a kɛ i n'a fɔ i bɛna kɛ maa cawulen ye minnu ye hakili yanfa furakɛlaw ye n'o ye psychologuw ye olu bɛ se ka ɲɛ i mɔ k'i furakɛ ka sɔrɔ u ma ɲangi ni wale in yɛrɛ kɛli senfɛ k'i kɛra banafɛn ye k'a ti ɲɛ opération kɔ kɛnɛya tigilamɔɔw bɛ se k'i wupere ka sɔrɔ u ma ɲangi sariya senkura kɛmɛ k'o bɛɛ diɲɛ di a ko kunga a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Ghana jamana kɔnɔ kabini nazara bɛ ka Ghana jamana mara wale in gɔnnen don Ghana k'a sabu kɛ Ghana diinɛ jamana don maa min bɛ jamana ɲɛmaaya la bi John Dramani Mahama kabini a ma fanga sɔrɔ fanga ɲini kuma a dalaka kun don
kuna kɛra jamana ɲɛmaa ye a bɛ sariya in don ba la wa a sigilen fanga na a ka dakuruɲɛ fɔlɔ kɛra min ye a ko ale bolo ani Gana yɛrɛ danbe la maa fila de bɛ yen cɛ ani muso wa furu n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ cɛ ni muso de cɛ a tɛ kɛ cɛ ni cɛ cɛ a tɛ kɛ muso ni muso cɛ farafinna jamana caman gɛnmɛ ka wale in kɔ Senegali jamana kɔsa in na olu ye a don ba la marisi caman jɛ k'a fɔ e maa o maa mana sɔrɔ a la san da kaso o bɛ se ka da i kun maa caman yɛrɛ minɛna ko kunkɔrɔ ka ba Senegali ye jamana dɔ yɔrɔ ta si kaso don i n'a fɔ Sudan, Kenya, Tanzania ani Sierra Leone ni minɛna na si kaso don Uganda ni Mauritanie ni Somali ni minɛna na si kaso tɛ i bɛ jɔ k'i fa de Faranzikaw ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ Gabriel Attal bi a kɛnbɛ k'i kanbɔ fanga nɔfɛ Faransi n'a ma ɲɛ ko Emmanuel Macron ka kumaw bi dafa jamana ɲɛmaaya la Gabriel Attal ka bɛn ni sebere marisi kalo tile 30 in ye yɛrɛmankutu baaraw n'u donna a fɛ Faransi faaba la Paris a ka dakuruɲɛ fɔlɔ o kɛra kɔrɔmatigɛli k'a ye ka ɲɛsin fanga ɲinindɔn bila mɔ Jean-Luc Mélenchon ka fanga ɲinindɔn la France Insoumise ani Marine Le Pen ni Jordan Bardella ka fanga ɲinindɔn Rassemblement National a ko olu de y'ale fadenw ye ko wa ko olu de kɛmɛ Faransi jamana cibaw ye ni maa wɛrɛ ko ko y'a ɲɛ minɛni ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'u tɛ dunanw fɛ ko olu de bɛ ka Faransi jamana ti a ko a b'a ɲini Faransikaw fɛ Faransi jamanadenw kan k'u banamini nin fanga ɲinindɔ la ni nali de cɛ jamana ɲɛmaaya la Faransi jamana kɔnɔ ka sabu kɛ u tɛ maa wɛrɛ fɛ wa maaw ka ɲugu ɲɔgɔn na Faransi jamanadenw na sababu ye nin fanga ɲinindɔ la ye kɔrɔfɔ mɛn ne Jean-Luc Mélenchon fɛ n'o ye la France Insoumise ɲɛmaa ye a ye kuma ta ka jira k'a fɔ nin na ɲɔgɔnna kuma ka bɔ Gabriel Attal da minisiri ɲɛmaa kɔrɔ k'a fɔ France Insoumise fanga ɲinindɔndenw ko maaw do minnu tɛ jamana wɛrɛ denw fɛ Faransi k'u tɛ kuma bɛɛ ni ye a da kɔnɔ ale b'a ɲininka yala nin kuma in bɔra a da de wa a ko Gabriel Attal ɲinɛna kɛ n'o tɛ ani Emmanuel Macron ka fanga u ye Faransi jamana jigi dingɛ min kɔnɔ kunkɔrɔta don u mɔ wa mun kelen kama fanga ɲini k'a bɛ se ka taa kɛ maa wɛrɛ dɔgɔyali ye ko ni fanga ɲini kuma sera a bɛ kɛ bonya ni karama de kɔnɔ nka i t'i ɲɛsin maa wɛrɛ ma k'i b'o dɔgɔya o b'a sɔrɔ hakilina de t'i la min ye dilali hakilina ye Gabriel Attal Emmanuel Macron ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ a ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ale b'a fadenw dɔn a b'a juguw dɔn fanga ɲinindɔn fila fɔlen ninnu don nka olu ni minnu jɛra ka jamana mara ka tɛmɛ san 2024 ale t'olu filɛ a jugu ye hali n'a ma maa tɔgɔ fɔ o fana ye minisiri ɲɛmaakɔrɔ dɔ ye a fɔra min kɔ n'o ye Edouard Philippe ye Edouard Philippe bilama fana kɛmɛ k'i kanbɔ fanga nɔfɛ Faransi hali ni ani Gabriel Attal ma fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ b'u dama fa a sidɔn bɛ k'a fɔ u bɛɛ ye du kelen kɔnɔ denw ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Gabriel Attal a yɛrɛ gorojigɛnin don Emmanuel Macron yɛrɛ ka minisiri min ɲɛsinnen kun don Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw mɔ o kun y'a ɲamakɛ ye a kɛtɔ minisiri ɲɛmaa ye f'a jakoyara u fila ka u ka ɲɔgɔn bila k'a sabu kɛ ko sariya tɛ jɛ ni a ye ɲamakɛ ni ɲamamuso ka ye gouvernement kelen kɔnɔ o bɛ kɛ i n'a fɔ furuɲɔgɔnma fila na ni yɛrɛ sɔrɔ fanga na o kun ye fu siri u ni ɲɔgɔn cɛ da la a kumani bɛnkan dajirale Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ manga banni nɔ Detra Hormuz ko a bolo da yɛlɛli Iran jamana fɛ ta fansi fɛ nin ye Iran jamana kunnafoni diso ka kuma ye min wele ko farsi k'a ye min minɛ ka bɔ Iran jamana maa ɲɛmaw yɔrɔ ko tiɲɛ don Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump bɛ ka jira k'a fɔ bɛnkan dajirale la u ni ɲɔgɔn cɛ Detra Hormuz ko a bolo da yɛlɛli ɲɛjugu ɲɛɲuman ko bɛrɔ wa ko hali musaka tɛ minɛ tajidoni guru dɛmɛ dɔ la Detra Hormuz ko a bolo fɛ Iran jamana fɛ k'o de bɛ bɛnkan kɔnɔ nin ye Donald Trump kan ye Iran ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ Detra Hormuz kun kan kuma bɛ na yɔrɔ min bɛnkan kɔnɔ o ye Ameriki jamana surasiya ta min kan ni min kɛ Detra Hormuz ko a bolo ni sanjɛ Iran jamana tajidoni guru ɲɛ n'u wulila Iran jamana na Detra Hormuz ko a bolo fɛnɛ dayɛlɛ ka sanga ni bɛnkan kɔrɔ ye min bɛ senna Iran jamana kɔnɔ Iran jamana ni jamana cɛ ani jamana min ye Detra Hormuz ko a bolo a labaara jamana ye i n'a fɔ Oman Donald Trump de kun y'a sɛbɛ bɔlɔlɔ nasira fɛ trɔche social k'a fɔ
Detorator muso kwa jibolo na dayele ka sabu ke benga dobi na tekeno blat na me ka beni sibiri me kalut le bisaba nye Amerika ni Iranje wa peyaji ko kumatero taji doni nguru ndemendo toro monyo ndemine ula Iran jamana fe. Iran jamana ayokoro fongalundigia. Agence de presse farsi kunafoni disu. Akwa Amerika jamana nyama Donald Trump yipa. Yoro miunguna no yoro era kuluma ide. Benga ngu inode. Oye Iran jamana keme ki sinjin yoro minga. Kafo Iran jamana ka $1 miliyari tanin lakumani yambamo. Amerika jamana fe. Okalabo ko dit Iran jamana mo. No madi. Iran jamana da dondote benga mvu ila kwa bitekeno bla. Kuni nde fombe konga kwa Amerika jamana nyama Donald Trump yipa okuma kunaka ke inafu mafwai. Iran jamana wasablo nyama Mohamed Bakir Ghalibaf akwa kashido bela jelefe kafo. Iran jamana asago yemenye ano soro marfa daburula naka mugu filita misili daburu ye ajigita sigi kafo kaka asago soro bao Iran jamana tunaseka asago soro fiu na milabe kelefe. Mohamed Bakir Ghalibaf Iran jamana wasablo nyama akwa sigi kafo aundando labbi ane Amerika jamana che andambe muna marfa daburu mugu filita misili daburu me ko de do anjugu hakili la fu ka so andamode nonde dalaka undebli saratika unde minundara nuche anjigi toka ningera Iran jamana wasablo nyema Mohamed Bakir Ghalibaf kapmai. Onna sara kelefe Iran jamana kunya jara kafa na tajuru sara bere buloda kasangane Amerika jamana kaboni odokera Iran jamana fe. Iran jamana emisili fata sandisi fili Amerika surasi ya dagayoro kamimbe kuwati jamana kono Iran jamana dafe. Korafo mena kabo Bloomberg kunafoni diso de la ako minanjama njena Amerika jamana surasi ya dagayoro ino kuwati dugukuloka Amerika jamana drone MQ-9 repair oludo uchena chiedo kuwati 120 ngumbe la siraka mugu nata ngumbe nga monyo ndoka ajigira Amerika jamana surasi ya dagayoro ka Amerika jamana surasi durunyo na jugina wa surasi ya dagayoro ere kono Amerika jamana drone MQ-9 do ujongume iflanyo na kolu fene chena mino musa kabiti jo $1 million bisabala akile okile. Corps des gardiens de la révolution islamique kelabolo Iran oya jira kafo Iran jamana boni mingera selishu ko Amerika jamana yito Kuwaiti Amerika jamana surasi ya dagayoro indela Ali As-Salem ninga Iran jamana bu wa yu tasegi Amerika jamana mo kanyeshi o Kuwaiti yoro kele indemo no ya Amerika jamana surasi ya dagayoro. Kasi ka ofu kokora malikono ani maliko kamba woni mege sababu ka densigi bi banga kuna foni sur lansera ka mi ngora nyonga ka bentu me kuna fondi so nyama ya so fela selewera awne karama mo safu ma benyon surya sano che ma fo wala ka be an basigina mali jamana kono fo ka se je fandana bla jenema aka me jen watiwere.